Sikaso alene kai ulukoni semaye kalambilla kakeni bi October kalo klisabai kibaram mambulo kada kuloka ore mali jamana nyamoko kere ni ala ministre mbeni ale ka para kunyashileno kalango nyene bolma ale kono kuye bela jelena doni ala kafo ko kalamidu ulubena ke kakeni October kalo klisabai samba fla anim gon fla konnala ga kawla duna ka fo sikaso alene kai ye egol karamo ulukoni kuye bela jelen ko la doni ala kafo ko ulukoni tena kalanta ina fo ministry oye afa chugamna ko sabla dakundo be uluni jamana nyamko che ko o manyena bo folo kawla duna ka fo kai ka ulukoni ka egol bilibalia egol karamo fe o koni masoro do refe sabla ulukoni ala nyini jamana nyamko kon fe ko kieba directeur d'académie d'enseignement ko o koni ka bo uluka yorola ko okata o koni masika ke ore kama école karamon ulukon fene ay reka fo ko ulukon tina kalanke ko foni directeur d'académie d'enseignement tara tumamna kawla duna ka fo bebela chama ko nduna nuni nyogonje samba fla aleni mugani kene kado samba fla aleni mugani fla e karango konnala sabla examen do konnala ay rela ka fo ko gele ba ko ni yera e ni directeur d'académie d'enseignement ko ni fa fe ka nyesi surveillant ma fo kata se kala ne yerema ore kama école karamo ulu era kon fene ala nyini ka fo ko ka ni directeur d'académie ko ka ale kon lata mu ko ni fene sikaso ko kon tay ulu ayre ka fo ko ulu ka septembre kalo sarawari ko o kon make ko ni ulu ka sara kon make ko e jamana nyimo ko ni kana ujigida ulu ka ko ulu kon mena do classe gono kata fo ko ube dem senun kala ulu era kon fene ye uga école itali ka o kon ni glo uga septembre o sarawali saralila ulukoni uga école taka o koni nglu uga septembre o sarawarla école karamo non kon fene ayire ka fo ko ulukoni de mayatuye ko to woni be école taka o laben tugamna ko akakan uluyero kon fene ka laben te tugala ko o kama ube anyini jamana nyamo fe uga septembre kalo sarawari ka o kondi uma wala sa uluyero kon fene be se ka kalanda mene nga khawla duna ka fo bamako konala a commune woro fuka tase bamako lamindo ma fuka do mali marabolo do konala ayela la ka fo ko kalanta ko ni nyumankera ni yoro chamana kere ne ala kati préfet fuka tase a merima uluko ne ayere ka fo ko uluko ni ka yoro la ko kalan ko ni nyumantala wa fene uluko ne la likan chama ko ni ke kanyesi école karamo ko ma ko bela jere ko ne demeti nga école karamo nunu luira ko ni fene ka munyundoni ni ka wati ni makono wala sa chuga na jamana nyimo ulu ko ni meseka uyele ma ni ka seka uga la nyinu ko ni sabati o ka ke bela jere ga lafia ko nala ko wa fene ko mu ko ni fene nyinde do kalande so ma fe ko ulu ko ni be ka ajilaja be ka ajanto aden ko ni ka kalankola ko wa fene ko u kana nyina école karamo yera ko ni fene demeliko kalane we anyinu ulu yera kon fene fe ko bela jelen ka ujilaja kalana wala sa won meseka noti nyuma soro ne ka seka joyoro ba soro ko sabla sini mali jobaga obena ke o dimsen nuni nga khawla duna ka fo ko ni mali yera kon ta kala je ame domine igobi ko ka sababu ke la kana baliye ko kala som kon be no ni o madaile ko o ka chani mbakilenyi o humu konala wole blale ndo jamana nyamo ma alibi uga do fara chesri barawka ni ga seka lakana ko ni sabati ni yoro ko falen mbela wala sa chogamna dem sembela jene ko ni ga hake o bisaka ke kili ambal ma woni ke beron ne mambulu ka daw kluka ani che aka kuluma jala o kambe anyona were